La belle. Otra vez. Oui, otra vez. Mais qui n'est comme ça? Une jambe non. Non, c'est quoi le papa? C'est quoi le papa? Ne yɛrɛ kun bɛna lajɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna n'ala ye sini yira na ne bɛ fɛ ka taa bɔ n kɔrɔmuso fɛ ka taa bɔ i kɔrɔmuso fɛ yen wa? Ka taa bɔ n kɔrɔmuso fɛ kɛ ne famana yen ma kojugu n bɛ taa tile fila min kɛ mais la belle o tɛ ne ta kalama ko mama kan ka na musokɔrɔba bɛ na e tɛ yan o bɛ ɲɛnabɔ cogo di? Ne kan ka yɔrɔ la taga bila ko e ka musokɔrɔba bɛ na la belle ne taw kun programmelen don de ka ban wele bo bon o mana programme cogo cogo mun ne m'a fɔ ne ne bɛna fɔ ne tun bɛ se ka fiyɛ ka nali fɛn cogo wɛrɛ la lebo a balima wɛrɛw tɛ yan min b'a dɔn ne de y'a den ye yan n'a ma jigin ne fɛ a bɛ taa jigin jɔn fɛ a balimaden caman bɛ yan nɔ a ka taga jigin olu fɛ yen sa non la belle arrête ça s'il te plaît hein i t'i doni jigi ne ta yen programmelen don a mɛnna koyi bi yɛrɛ de dɔrɔn tun bɛ nin informer i ta ye information de ye dɛ sinon ne t'attɔ don sini donc je n'ai pas le choix ne kɔni ye n ta fɔ e cɛ la belle u bɛ langali da jumɛn na ne ba ka bɔ so ka na ne fɛ yen ko ne muso tɛ yan hein cɛ la belle ko dɔ bɛ yen n'i fana m'a jateminɛ a ma ɲi dɛ ne famana n balimaw ma yɔrɔ a famana e ma dɛ ne fana famana n balimaw de ma n fana bɛ taga ɲɛ da o kan a ka n'i lajɛ yan n'a tɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ la cɛ la belle i bɛ ka ko modèle dɔw daminɛ sisan je te comprends plus hein e ka voyage tɛ se ka bila waati wɛrɛ la musokɔrɔba mana na tile fila kɛ mɔgɔ min nana a bɛ n'a ɲɛ furakɛ dɔrɔn de kama ni waati kɛra a bɛ segin mɔgɔ b'o ban kuma dɔn ɲɛ furakɛ caman bɛ na ɲɛ furakɛ la u b'u n'u daga sigida la yan nɔ kɛtɛ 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 fo attention i bɛ ka kuma ne ba de ma tan labɛn hein ne fililen ma dɛ labɛn nka a mana kɛ cogo o cogo ne ba natɔ de don bi kuma caman tɛ n fɛ n bɛ min f'i ɲɛna o ye a mana kɛ cogo o cogo de ne fana taatɔ don sini n'ala ye dugu ma jɛ daraka in yɛrɛ ka na dun yɛrɛ n bɛ taa sigi ka bɔ o kɔnɔ sisan Non. Esse. Não foi esse. Mesmo lá só não vai nascer. Na yara graça que é. Não yara graça que é. Surtout sincèrement tout ça. Ça me laisse rendre une belle change. Papa, on va faire la poussière. Yenga obe. Base. Baba nundu. Ubebe basula. Demsanu. Basite. Ala nega chadu. Abe basi fotara. Ibiko. Awo meko nga. Embura msudu. Ne bora ka tu ya so madan na de. Nga erebe muso wa kodo. Allô?
Allô? Oui, allô? Nati na nyɔgɔn sɔrɔ la n'a ye n'a pele a bɛ sɔn ka mɛn a bɛ sɔn ka mɛn ayi foyi tɛ yen foyi tɛ yen a fɔ foyi tɛ yen. O ma e m'a fɔ n buramuso ye ko ne bɛ na bi. Awɔ a b'a kalama a b'a kalama a bɛ se ka kɛ ci wɛrɛ tunn'a kan donc ayi a bɛ na a bɛ wele a b'a wele baasi tɛ yen kɔni. Baasi tɛ. Yɔrɔ ɲina samiya a kɛra cogo di a fisayara kɔni. Alhamdulilayi an bɛ Ala tanu. Alhamdulilayi an bɛ Ala tanu yɛrɛ de. Ɲɔw ɲɛna ayiwa sɛnɛ kɔni kɛra komi a kɛra faamaya ye ɲɛnafin bɛ na n ko n bɛna bɔ ye n bɛ dɔɔnin kɛ n bɛ taa. N'Ala sɔnna n yɛrɛ ye i ka ɲɛko kuma fɔ docteur Nɛnɛ a ko n'i sera a ko problème fosi t'a la. Tabarikala. N'i lafiyala sini n'Ala sɔnna a bɛ taa yen. Nin diyara n ye sanden Ala ka barika don i la hali bi Ala ka sɔrɔ sabati. Yarabi ne tɛ se ka kuma bɔ yen walayi foyi tɛ ne bolo ka dugawu k'i ye dɔrɔn e yɛrɛ bɛ nin so dagabana so i ɲɛna koyi. Na mun don ayi Ala n bɛ dugawu de k'i ye don o don hali bi Ala ka barika don i la. Yarabi Ala k'o dugawu minɛ an bɛ Ala k'an ɲɛma aw yɛrɛ la. I t'a lajɛ ni ye n buramuso sɔrɔ. Awɔ. A ver, le voy a poner una capelin tadi. Era acá. Ma label tara mi tuguni. Label kon duso ma fatara ka voyage la. I fana bɛna don ne cɛ min i bɛna ne sɔrɔ ma caman t'o dɔn. Docteur a fɔ cogo min na n'a y'a kɛ ten ɲɛ ko ni Ala sɔnna a ɲɛ bɛ sɔrɔ. A ɲɛ bɛ sɔrɔ n'Ala sɔnna ma a y'a fɔ cogo min na an b'a kɛ ten hali bi Ala ka sɔrɔ kɛ. Yarabi Ala k'o don. Ala ka garisigɛw fɔ. Ami. Na ko dumuni nana. Ali tɛgɛ jeni tɛna sɔrɔ. Na i yɛrɛ dege a kutulaman na. Ayiwa. Ayi dɔn. Anw ka se ka kutu in fa. Dɔn. Anw dege bɛ tɛgɛ in nɔ. Bisimila. A bɛ kɛ cogo di? A kɛra di? N'a kɛra cogo di? Bismillahirrahmanirrahim. Muso ye n faga. Mun kɛra? Woyo. Ala ye n faga. Mun kɛra? A ye n ka tension wuli. Mun b'a la? O ma e ma fɔ buramuso ɲɛna ko ne tɛ kɔgɔ dun wa? Nafolo yafara labɛn. Ala ye n faga sa. Depuis ne m'a fɔ ko mun bɛna kɛ kɔgɔ dun wa? Woyi. N ka tension wulila. A ye n ka tension wuli. Woyi. N ka tension wulila. Ala muso bina faga ni kɔgɔ ye. Ala kɔgɔ kuru. A ye kɔgɔ kisɛ k'a la. N'a hakɛ to. Woyi. Ji filɛ. A ye n faga. Ji filɛ sa ji filɛ. A ye n faga. Ne ko labɛn bɛ mun de kɔ de? Yeko dɛ ni dumuni tɔrɔkɔ tobili ne t'a ɲa. Dumuni bɛɛ kɛ kelen de ye. E b'a bɛɛ kɛ kelen ne tɛ dugu na tɛ kɔgɔ dun wa?
Ah? Nem ko dam na to. Aye fa. Nem ko dam na to. Ala. Le bonne attention willa. Na. Attention monte la ngai la. Ega sabale. Sabale na. Jimi abiso ngapsa wala. Ega sabale. Mon attention monte la. Ega sabale na. Ala, ni misra na kuna. Na kanu fosa na. Jaba waidu. Koko kuru kumbala. Na. Ya fane masana ha. Abetane, ntekatani. Nyamu fie. Na ko ka te so musota. Ko fo bomo ko ka aflere. Ne e kuntara nga so musota kumeseni ma. Ha? Akumeseni ma wale wo. Afanya nake. Musobi na so nduru tike. Ne ka chani karo joljole bete ko goda ninga. Afle ka ko godo ngono ni. Na ta so me yella. Ne mu ye so musota kumeseni ma. Akumeseni ma. Ha? Akumeseni ma. Ibi ne bomo ko ka musota muda. Ha? Abina fa ala. No ya fa. Ega attention. Ega ya fa ne. On fait ya fa ne. Oh. Attention tala nyini ngana. Na attention la je. On te pour la. Dawa na la gani so fait jawara ba ka so wana mo docteur révélé kana ça. Hein? Yame. Mais la belle tourne ma mi me ne fait pas faire la belle nene. Pour l'info je te la. Donc ala na so docteur jawara ma. Muramso. Atunda. Nako. Muramso. Even atami. Mambe na body. Muramso. Afoni ye muso fule nga fili. Iwani nyabi yela. Ha? Mune benna. Ni maoma na damneno eske ikanga ni fini mona dunga bo. Sabalisa inye chodo kan inari kan ya furakela. Ni na be chukum na ka ko. Ni te se ka do bola de. Ndenge ka febe kana ma ko nganya tuko ka. Kari yera dingai. Inye te men do kan. Mburamso ay sabali koy. Aye furu bato. Mburamso. Na uma furu bato. Ka fini suturale undo. Ebe boke be tani ni kana matogori ko chano te kana maka foka bi fe. Afonya nake. Mami mane ye parler ta tugo yala pantalon bila, ha? Ere kanne I ko donge. Iko minna ma. Ibri ta. Ha? Ima patron do ite orbude no mi medaya. Ha? Ere muso furuli. De un bibolo. Mburamso ya sabalisa. Made, isigi place la. Vraiment, il nana mi kamake. To au cadre, ne de toro la ni poina. Ha? Ha? Ika daga ko kada andalati. Subhanallah. Ai atete meninga o. Ngana la sonama bigoni. Lego bina ne soraya. Comment bien faire ta fille? Lebo. Vraiment, je n'en peux plus. Depuis et bamso inana sokona ni ni here de farala. Mana nyumanke obeke jugumai. Mana jugumanke o jugumanke lendo. Nta do mena ko ke so ingono bli. Hein? La belle. Ni ma fereke vraiment na me folo bay. Ni ma fereke.
fere kere suno an fila ɲɔgɔn kan yan a ma nɔgɔn koyi a labanw laban dɔ bɛ taa labɛn e ma se ka ne kuwa ne bɛ bɔ mɔgɔ min ne bɛ dɛsɛ k'o ko cogo di han ne nana cɛlasigi la ne nan'i kama ne mana ko wɛrɛw kama dɛ vraiment bon o ye fili kuma de ye da o e bɛ se ka na ne kama tuguni ko ne bɔra minnu na ko e ɲɛ tana bɛ k'olu ye han i tɛ miiri ka sɔrɔ ka hakilina dɔw fɔ ni ye ne ko ka jɛlen ni ye ale sababu tɛ f'i ka dɔn k'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen e de kan ka kɛ sababu ye k'o ɲini ka se ne ma dɔ f'i ba fɛnɛ ɲɛna a k'a ɲɛ tɛmɛ fɛn dɔw kan labɛn mɔgɔkɔrɔbaw ye mɔgɔkɔrɔbaw de an mansaw de don jɔnni jalaki taa n'u cɛ mɔgɔ min nana waati kunkurunin kɛ yɛrɛ kama a ɲɛ bɛ furakɛ sa a bɛ taga e bɛ dɛsɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ n'o ka bɛn e de bɛ kɛ sababu ye ka dugawu ɲini ka se ne ma e de bɛ kɛ sababu ye ni ne ba bɛ ne bila n filanw ye mais ni e ye kala kari ne ba la jɔnya kari la ne tɛ yan n'a diminen kɔrɔ a ma diminen de kɔrɔ han ne b'a ɲini fɛ ala yɛrɛ de kama se dusu la waati kunkurun dɔrɔn de don je sais a ma nɔgɔn n'i y'a mɛn a bɛ f'i ma karisa sabali sabali e de degunnen de don sinon ne yɛrɛ tɛ i b'a dɔn ne tɛ mɔgɔ labɛn kan'a fɔ i b'a kɛ furu ɲɔgɔnya kama a kɛ dɔrɔn komi i mansa de don a banna ne n'e parents tɛ su ni tile kɛ bololakara ni yɛlɛla ɲɔgɔn fɛ han e mais e bɛ se ka ne ta ko cogo di f'i fana k'an faamu dɛ e b'a dɔn e ka di ne ye ko bɛ ko la ne fana ba ka di ne ye ko bɛ ko la ne ko n b'a kɛ sa mama tɛna n'a fɔ ko wa ko ne faralen kan n b'o lankali cogo di n'a ye min k'i la n b'a ɲini fɛ ala kama a mun i tɔgɔ la a kɛ komi i yɛrɛ mama de y'a k'i la n'i ko ten wagati a ka ɲɛdimi yɛrɛ hakili la rendez-vous ye sini o caman kɛra a la yɛrɛ o caman kɛra a la yɛrɛ an bɛ taa dernière visite kɛ sini n'ala sɔnna ma sini n'ala sɔnna i b'o to yen ne yɛrɛ bɛ taa bila sini dɔgɔtɔrɔso la a banna n bɛ dɔɔni ne an labɛn n'i bɛ to k'a kɛ tan i y'a ye bon n fana hakili bɛ sigi mais n'a bɛ ne kun na n bɛ baarayɔrɔ la ne mama ni muso bɛ ɲɔgɔn na tu as vu que c'est que ça fait sini kɔni ye rendez-vous o ye ne ta n bɛ taa n b'a bila non n dalen de la ça c'est la belle wa kɔgɔko in o bɔra la pewu dumuni a ka dagani bɛ sigi a dan ma spécialement fo ka taa ta sa a banna n'i fana sera k'o kɛ k'o munu fo ka n na lataga n fana bɛ cadeau surprise dɔ k'i ye non n bɛ surprise dɔ k'i ye a y'o cadeau préparé ka ban wa comme o kɛra ka ban a banna le temps jugera ayi n'i sera k'o kelen kɔni kɛ cadeau kɔni n fana bɛ surprise k'i la a fɔ n ko ala sago i sagoya b'a la ne bɛ taa ka taa min na e bɛ taa min ne bɔra min n bɔra min na sabali sa an bɔra dɔrɔn sira a sigilen filɛ ba ye a filɛ i kun tɛ yan bi a ɲininka a ye min kɛ n na a ɲininka kɛ i muso tɛ yan a ɲininka a ye min kɛ n na labɛn mana ko o k'i la ne de y'a kɛ ne tora yan n ka tension bɛ monter n bɛ sa ayi ala safula ala mun bɛ sa ayi na e deli la ne yɛrɛ de bɛ deli denmasaya la ala yɛrɛ kama ne yɛrɛ n tɛ se ka n yɛrɛ ka ɲi n ka fiɲɛ ayi e ka sabali n ɲɛ ka minɛ na n tɛ to yan n tɛ si yan n bɛ taa sabali sa labɛn yɛrɛ bɛ ka deli kɛ an na n bɛ deli yɛrɛ de sabali i bɔtɔ ye kuma min fɔ ma i t'a dɔn wa i ye nani ni min kɛ i t'a dɔn a jo t'a la k'an nani fɔ ma ala sabali ma n'a ye deli n ko n bɛ taa so a fɔ k'a ka bolo bɔra a fɔ i muso k'a bolo bɔra a fɔ k'a ka bolo bɔra a ye nani ni min kɛ o ye n fa hali ni ye ɲɛ ma opéré a ka ɲi labɛn yafa de la ka yafa ne ka yafa k'an nani ko n ka yafa a ka ɲi ta lebu a n'a ka ɲi ayi n'a ka ɲi n bɛ taa n ka fiɲɛ dugu la n ka fiɲɛ n tɛ se ka yafa sabali ne de y'i deli ne ya n b'i deli ala yɛrɛ kama ma lebo n b'i deli lebo mun ne de filila a fɔ k'a ka bila ne de filila a fɔ i muso ka bila a bolo kana maga ne a tɛ malo la tugun ne ka sabali sa na ala n bɛ ka kunbɛ de fɛ n ko e de ma bɛ taa so
mo fere ya lebo est-ce que nyemo to fa ba ko ala kama na te fe ka ne tala me aka den tala ko Mbeta. ala re jati kama nye ka fie mbeta aka ya fane ma don baliya re tundo dombalia kana muso gorba tonne ko dombalia ajota la ma kuma jugu yɛrɛ fɔ de na ajota ma kuma jugu yɛrɛ fɔ muso ma na ka bolo fila b'a kɔ na e delila ala yɛrɛ kama na denma sa ala an bɛ yafa deli fɛ ala kama na bolo fila b'a kɔ na bolo fila b'a kɔ e delila yɛrɛ de filla mbi minɛ i b'a fɔ ko n ba ne ba de ye lebo ba o ye ne ba ye i ka yafa ma yɛrɛ min kɛ na e bɛ sɔn ka k'i ba la n jo t'a la i bɛ sɔn ka k'i ba la ayi i ye kuma min fɔ ma i bɛ sɔn ka k'i ba la i ye futɛzima min kɛra ka bɔ i bɛ sɔn ka k'i ba la i b'a k'i ba la na n'a y'a ka fili dɔn ka ban e de bɛ deli sisan ala ka yafa ma k'a bolo fila b'a kɔ e yɛrɛ de bɛ deli ala kama yafa ma na walayi lebo ne ye muso kun tɛ ne lebo k'e kun man di ne ye lebo lebo ne kun tɛ yafa bi nka komi i ka di n ye o de kama n bɛ yafa i muso in ma walahi ne kun tɛ yafa na ma se kaleli ma sa e ka yafa ba ne yafala ɲɔgɔn wɛrɛ tigɛ tugun n'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛra min bɛna kɛ e fana bɛ n'o ye e ka sabali a tigɛ bɔ a kɔ e ka sabali na e delila yɛrɛ de e ka sabali a tigɛ bɔ a kɔ ayiwa n kɔni bɛ yafa dɛ nka fa ɲɛna a fila kana kɛ dɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ tigɛ tugun n'a ɲɔgɔn wɛrɛ tigɛ a tɛ kɛ bilen a to min bɛna n'u ye so sina yɛrɛ ko ma ko ale yɛrɛ de bɛ taa ne ye dɔgɔtɔrɔso la sini n'ala sɔnna ma ne nana k'ale yɛrɛ de bɛ taa ne ye awɔ sini muso sini rendez-vous n ye heure ta ka ban lebo fɛ ko dɔgɔtɔrɔ ko 10 heures ko k'an sɔrɔ ayiwa n y'a mɛn o la ni dugu jɛra dɔrɔn 7 heures n bɛ t'i fo an bɛ daraka dun an bɛ taa 7 heures faji wagati ya ayi o b'a sɔrɔ kɛnɛ cira dɔɔnin 7 heures b'a sɔrɔ kɛnɛ cira ayiwa n y'a mɛn awɔ e nka ne sirannen don dɛ o bɛ ɲɛw pere min fɔ e n tɔɔrɔ mɛn Famada yengaw zafuru na ka bɛ na nunu dun sita nunu u bɛɛ ka kɛnɛ bena dun bena kɔni bena ka juru bɛ ne la juru bɛ sara ko 100 kɛ juru tɛ ban basi t'a la ye kɔni ne yɛrɛ ka cɛ dun n'ale fana faamuna yɛrɛ de kɔsa na ne bɔra ne na fɛ yen n ma se ka mɛn parce que n bɛ ka taa mission na quoi sira mɔgɔ ɲuman bɛɛ alhamdulillah ni basi tɛ yen k'an dun ka sira misi sira ma nɔgɔ i ma sɛgɛn kɔni alhamdulillah o ye hɛrɛ ye d'accord bisimila i b'i ka so labɛn n'ale bɛ cuisine in kɔnɔ kɔni hakɛ to dɛ n'ale bɛ cuisine in kɔnɔ kɔni alhamdulillah o de fana ye ko diya a ka di kɔni wa a ka di basi t'a la komi baarakɛla ko gɛlɛyara f'i yɛrɛ ne bila minɛ nɔgɔ ko ni yɔrɔ jɔsiw bɛɛ la yan ko in diyara koyi i tɛ kumakɔrɔ lawuli da ma ayiwa n y'a to yen o de kama sa ne ci bila so n'a ye Fatumata bila ka na cogo min na a bɛ ne dɛmɛ baaramisɛnninw na tare nse Fatumata labɛn somɔgɔw bɛ ale de ye sotigi ye somɔgɔw bɛ sira mɔgɔ ɲuman kɔri ma sɛgɛn dɛ ayiwa i bisimila ayiwa Fatumata minɛnw bila so kɔnɔ n diyara ne ye sa ɲɛ b'a la ne y'a fɔ ne nin ye o kelen ni a hakili bɛ n na koyi komi a tɛ fɛ n ka sɛgɛn komi a hakili bɛ na labɛn ne de b'a ɲini fɛ i ka n golo ni sogo cɛ i yɛrɛ ko musa i bɛ k'o fɔ n seri ye tuguni ayi komi si ne bɛ deli ka ko de kɛ mɔgɔw baarakɛla tɔw tagara sababu min na e b'a dɔn ne b'a dɔn a ma se an k'o kumaw bɛɛ lawuli
ne kɔni b'a ɲini fɛ ala kama nin minɛ sinon n'i ye ko kolon kɛ nin na c'est comme i y'a kɛ Zafuruna k'a bɛɛ la c'est comme i y'a kɛ ne yɛrɛ la parce que ne balimamuso de don. ayiwa i yɛrɛ fana i ka tila ka dɔɔni f'a yɛrɛ ye dɛ dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la dɛ. o tɛ problème ye o tɛ problème ye o la dɛ o tɛ problème ye d'accord ayiwa a ka ko b'aw bolo yan ne bɛ taa baarayɔrɔ la. ah tiɲɛ don a sera koyi. bon allez je t'aime bonne journée. d'accord bonne journée. ah Libo yɛrɛ tɛ kabako ye dɛ baarakɛla nabali kan ka da. ko k'a fɔ ko baarakɛla bɔra yan fɛ dɛ a bɔra yan fɛ ne mago t'o la dɛ ne ka sariyaw bɛ labati komi tɔw a bɛɛ kelen sariya min bɛ ne fɛ yan ne labɛnni fɛ yan a bɛ labato dɛ kuma mun don ko jɔ dɛ fininɔgɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ jɔn ka denni in wele fɔlɔ ani kana an ka sariyaw fɔ an ɲɛna. Fatumata Fatumata e ko ne yan Nimi wuli kore b'a ɲɛdɔn baarakɛla ne ka fute yi est-ce que e bɛ ne labɛnni dɔn fɔlɔ bɔ n ka tabi kan taa ɲɛfɛ Nimi i kora fɔlɔ yɛrɛ yan bon dɔwɛrɛ tɛ i nana du min kɔnɔ n bɛna du sariya de f'i ye i bɛ ne labɛnni de ka so Libo ka labɛnni i y'a faamu wa donc ni ne labɛnni ko ko ku ni maa o maa ko banakuya i bɛ taa ɲimi yɔrɔ wɛrɛ i y'a mɛn o bɔlen kɔ journée n bɛna programme d'i ma sisan i y'a mɛn depuis 5 heures du matin fɔlɔ depuis 5 heures o k'a sɔrɔ i wulila tak k'i jɔ i sen fila kan sokɔnɔna in salon ɲɛ b'a la cogo min na voilà c'est proprelen don sanuya voilà nɔgɔ ma ne labɛnni donc sokɔnɔna nɔrɔ bɛ bɔ diɲɛ don o don ka salon furan k'a jɔsi hali fo n ka ja n ka karo kan i y'a mɛn o bɔlen kɔ daraka duman ka to k'o dilan k'o di ne ni n ka Libo ma an k'an sigi k'o dun n'an tilala tɔ mana to min i b'a dun o kɔfɛ tilegan fɛ an bɛ taa baarayɔrɔ la n'an nana wagati min na o k'a sɔrɔ dumuni fɛnɛ tilela pɛrɛlen don net ka bila n'an nana an bɛ dumuni min dun i b'o tɔ fɛnɛ dun maa kana kɛ n ka dumuni na ka sɔrɔ an ma se yan dɛ i y'a mɛn yan sisan sa fininɔgɔw an b'olu jateminɛ sisan an kɔni ni fininɔgɔ ko cɛ yɔrɔ baarakɛla tun tɛ ne bolo a mɛnna dɛ donc papu ka sokɔnɔna falen don fini na de kuma o kuma fininɔgɔw bɛ ko don o don bon ne ni Libo ta b'a la papu ta b'a la i bɛ don chambre kɔnɔ sisan o bɛ daminɛ dɛ i ka baara bɛ na daminɛ sisan de i bɛ don chambre kɔnɔ papu ka chambre kɛ chambre ye mele ye i bɛna dɔn i sera Bamakɔ de sisan yan de ye Bamakɔ ye i bɛ si so min kɔnɔ o de ye chambre ye i y'a mɛn a fɔ tan chambre i bɛ n'i tilen hali bi i bɛ taa papu ka chambre kɔnɔ fininɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen i b'a fara ɲɔgɔn kan ka bɔ n'a ye ka taa ko k'a jɛ pasi i y'a mɛn sisan an bɛ tila ka taa lajɛ Libo ka fini minnu nɔgɔlen don a fɛn fɛn mana kɛ i b'a daminɛ n'o ye i b'a bɛɛ bɔ k'a d'i ma i mana tila papu ta la ka fara an ta kan yɔrɔ o yɔrɔ la i bɛna dɔn min b'a la a faamuna yan bila ne labɛnni bɛna comportement falen ko parce que ko n cɛ somɔgɔ ye jɔn an ka tele filɛ i t'i bolo k'i bolo la han o fara kan kolo k'i bolo la safunɛ kala ka ɲa i b'i teliya ci tɔw bɛ yen nɔ n ka dukɛnɛmala tɛ si tan bi dɛ a bɛ tila ka furan k'a jɔsi i y'a mɛn yan
wa i teliya fana surafana na ninnu yɛrɛ a bɛɛ ma dafa i bɛ taa suguni na sisan ka t'o fana dafaw san ka na n'a ye an ka surafana daga sigi i y'a mɛn yan Ibiri lajɛ kun i tɛ kolokitigɛ la wa sanangoji dɔ fara ji kan ni mun nɔgɔtɔya ye kabiri a nana a bɛ nɔgɔtɔya in de la an da la a faga Ibiri i teliya Fatim Shogo. Fatim. Nah. Kini mea. Na kini dia ga sogo baga. Sogo ba tanti bi korofoli kele. Ko tanti wa. Na kini dia ga sogo bega la kana na ne re ya chef yi. Na ni kini. Fatim. Nah. Jibe frigo la. Dablen mea. Nyamago bea. Ta nyamago dablen no nyagam nyona I kana ji poti kelen yam fula. Tan mi korofoli ga bi ni kana tan ngo kuma fa na ne re ya chef e be tan ngo kuma fa na tukuri. No na na ne duna ko bi. Fatim. Na. Nga samara jama ta gland woro ngana da. So. Fatim. Fatim. Nah. Nah sa, be jual sa. Ma fulan ta kan. Ini barang bani. Mau apa lah? Ni kau ni tak bani ala peu. Ni ka barang bani. Mau apa lah maaf ya. Fogi saya tu patut orang dia buat dami kene. Barang ala tak jadi. Mama. Fatim dia. Mama. Nah, fɛn fɛn bɛ kɛ yan nɔ ne de b'a bɛɛ suɲɛ tiɲɛni fɛn fɛn kɛ yan ne de b'a tiɲɛni bɛɛ kɛ ni tɔgɔ mɛn i da ni tɔgɔ mɛn i da n b'i faga i y'a mɛn ne ma fɛn tiɲɛni ye. Ne kɔni ma se yan fa ne taa dugukale ne bila. Awɔ problème t'a la mɔgɔ bila ka na sisan awɔ ni wari bɛ ka taa ni wari bɛ ka taa awɔ. I ka wari bila saki kɔnɔ sisan ka don so kɔnɔ sani n bɛ bɔ o taara. Nga wari bɛ min n'a sɔrɔ i ye n ka wari ta jɔn bɛ yan nɔ e ne fila tɛ yan. ne ma wari ye ne ma maga la ne ɲɛ ma wari. n'i ye wari in ta Fatumata. ne m'a ye yɛrɛ.
Ngi kamo wadi. Kabine banga dula ne ti shweli ge ne mama ga warna ne nyamai. Ne ye korobodi. Nya daba kama ka saki bla ka war kuna boka la jeni ni dobaje. Ne te ne mata. Bigo ma ala don be zunta e don kele we fenti kita ne ye korobo bidi. Bigo shweli kesto ingona ya. Ne mama ga la ko. Ibeni la bo Fatmata. Ngi kamo war la bo. Ya warla. Fatmata. Wari in bɛ labɔ waati labɔ. Ne ma taa o. 10,000 de b'a jɛ. Ne ma wari ta ne ma taa. 4,000. Ne ma a dafa bɔ. Ne ma taa o. I y'a bila yen fɛ de yan. Ne a tɛ ne ma wari ta. Fatuma ka wari labɔ. Ne ma taa o. Famata, mungera, mungera, nanti dah beli dah mungera, siapa buat? Selah Famata, label, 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 label. Label dia. Bismillah. Akara min kerebado. Min kerebado Famata ko de do. Label ye den toro. Ya la jaba ye je herebe ta bo den ka. Ne mu ko damne toro. Ha? E bi ka ne wele ka bo de la ta baraka. Ne ma ke wele ka bo la. Ne ma ke wele ka bo la. Ha? Na ko Famata be wuli benye. Abe da be ko. Abe yoro fra. Abe yoro joshi. Abe fini no ko. Je barati ate bla mina ta na sa be tubili ka be nyo fula. Aba bundi. Otra mune do. Anna kunte. Ha? Barakala de te. Otra barakala te do dia. Ko parce que ke so mo do ke bi ni parampara ne kuna wala. E te miri de. Ne label ti fa parce que mo ya de te miri de. Eni ala te mali yoro be de sara barakala la. E ma de te miri. Ina de ka balmanke din muso kelini blakana. Ko kana e deme. E bi ala mina kan tora model ta ka do ka. Lebo. Iba buge ba ne ni ba korofa ta bi tumunuge. Donc ni ya fam Fatmata de o fiye ya. Ko be da bo fone tugo otra ne nete ko la. Barakala nan fiya yo fiye. Ay mo ne nete ko la otra ne nete la. Ha? Asira dana de. Ni mako teni shila ne ka barakala ka baraka ke chokola dro ina fama fa ne rete di famille la baraka. Hey, label, même mi fi nene. Ne de tutigi. Ni ne ko ku ni mi ko bana ko be titani mi kenama. Asira dana he. Ya me, asira dana de. Asira dana. Asira dana. O koro lebo. Sinon mi bena boire ba ye ne ba ye. Anga tola. Ne man. Mi mena boala. O te boyela de o be la bella. Togodi. 600 et lebo de choix ke. Soit Fatmata ika ndaro mo sugu mi yere do iko ki balmagi. I be choix ke o ne la bi, ne la bella. Label. Eh bon Dieu, label. Ni bara suma do bara ne be ne mo do fulena mo ne dem fo ba a flene ne ga lebo flene a nyonte a flene aga mine me jera tamene dabla ay parce que abe no ngone ke sa mo ngone na ba to ko o bla ba réseaux sociaux ni me tone kelen do ni me ay ay anya vocal do yi jien me kuma do la mo to ko ay ni ko la ana téléphone bo ba. Notre mari. Oui, c'est bon. Alhamdulillah, Rabbi. Ça va? Comment? Zoli. ça. Il a la bonne. Oui. Il est femme en bonne goro. Ici, c'est mieux qu'on aille à la goro. Eh, ma ga chokodi. Parasira. Allez, beau. Eh. Je suis là-bas et place ça. Comment? Ce n'est pas ça, mais on l'a. Ite muso kibarani. Sira. Sira ke. Ya ki ba mi o wakati bashito bela. O be ani sira che. Ne ne ara chati mine ka fo aw muso ko ba sara. Bashida ka kele. Yai. Mungara. Ile bu. Ha? Ni kere. Eh. Kaliya.
ya to Nyama. Ni yɔrɔ ni jɔsi dɛ. Ya. Nyama. Ne y'a fɛ. Ya. Ɲɛfɛ. Kali n ka jugu ye. Dimi ne bɛ yan. Nin fɛ côté in yɛrɛ nɔgɔlen don cogo min na Lebo. Solution bɛ sɔrɔ a bɛɛ la sisan. Solution bɛ sɔrɔ a bɛɛ la sisan. Ça, hali muso la a tɛ se ka kolo gɛlɛya ka baara ko foyi yɔrɔ fitinin jɔsili kuma cayara Lebo ka kɛ dɔɔnin Lebo yɔrɔ jɛra. C'est bon. A jɛra basi sisan an ka taa yan fɛ. Yan fɛnɛ la sa. Labɛn i jɔ tan dɛ. Lebo i fɛnɛ sa bi dimanche kelen ni na i tora ne kɛrɛfɛ i b'a dɔn ne tɛ nin den na ka kɔrɔ. Ni dimi tɛ an tɛ nin fɛ an ka taa yan fɛ. Mun bɛ yen? A tɔ ye minɛ nɔgɔ de. Ko minɛ nɔgɔ wa? Lebo i Ne kɔni t'a fɛ ka ne kɛra de bɛ k'an dimi k'i ka taa n bila minɛnko yɔrɔ de la sa. Kabini kelen tɛ minɛ nɔgɔ ko la. An ka taa sa e ka sabali ba ye n ka se yen dɔrɔn. Parce que ko kelen mana ja a bɛ k'aw kɔnɔ ko an bɛ se minɛ kɔnɔ i b'i débrouiller ka minɛ. Cɛ fɛnɛ kan ka to ka muso an musow bɛ sɛgɛn koyi. Ne kɛrɛ. Papa kaliya. Ne kama n'i tora ka n'i sigi ne kɛrɛfɛ minɛnko yɔrɔnin na i b'a dɔn o la ka fɔ a ka problème ni min ye Ayisa a ka problème ni min ye mɔgɔ mana sigi aw kɛrɛfɛ dɔrɔn f'a k'a tigi bila baara la o de y'aw ka problème ye. I bɛ k'a ɲini yɔrɔ jan na sa. Ayi n'o tɛ o sinon a ka di ne ka balo mais hali n'o kɛra o tɛ baasi ye cɛ bɛ muso dɛmɛ o. E ni Ala cɛ Babilen kana ne sɔrɔ minɛ nɔgɔ ko la ou bien ka ne sɔrɔ yɔrɔ jɔsi la n b'o la ka n da. Babilen bɛ min k'a ka so kana sigi o ka jugu. Foyi Babilen ka jugu a muso ma tuguni est-ce que i b'a kalama. O y'i ɲɛna de e t'a kalama o. Ala o lajɛ fɛn hali ka nin sanango i b'a bila yan yɔrɔ la. I y'a daminɛ tuguni n bɛ wuli ka taa dɛ. An y'a daminɛ jam na i jija sa e b'a dɔn ne. Ayi e de bɛna kɛ kɛlɛ ye sisan e bɛna n bila minɛ nɔgɔ ko la tuguni. I ka sanango dɔrɔn de ne bɛ k'a. Ne ye sanango tɛ dɔwɛrɛ sanango. An ka nin tɔnin ko ɲɔgɔn fɛ sa i fɛnɛ. Hali ka assiette ma jɛ ka minɛ o. I b'a sanango ka jɛ n'o kɛra a bɛ se ka dafa. Ne ye min f'i ɲɛna cɛ ne yɛrɛ de ɲɛ Babilen muso a bɛ min fɔ ne ɲɛna Babilen kan e t'a dɔn. A muso b'o fɔ Babilen kɔfɛ dɛ Babilen cɛ min a muso bɛ sɔn ka bila i y'a ɲini a sara. I b'a dɔn Babilen bɛ min kɛ yan
Ni y'a f'i ɲɛna sisan o terikɛ damaw bɛ i kana na taa f'a ɲɛna a ka ɲi. Dɔn ne de ka na f'i ye. Ayi sa o tɛ sa teriw tɛ bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔrɔ. I yɛrɛ k'i ka minɛn sama. Sabali sa ne dimanche doyani kɔni an k'o diyaani kɛ sa ala ka nin dimanche caya ne kɛrɛfɛ. Ni kɛrɛ halisa a ma sɔn ten kosɛbɛ. Mun b'a la tugun. A ma taa fo ni tilala ka fura dɔ kɛ ou bien massage. Mari dɔ bɛ n bɛ tila k'o. Voilà sinon a ma tɛmɛ ten kosɛbɛ. Libo a bɛ ka fɛn ka jɛ a sinankura ka jɛ. Kalaji tun bɛ yen yɔrɔ dɔ la dɛ. E ɲɛna ko ne cɛ fugari ye e bɛ kuma dɔw fɔ. N b'o dɔn mɛ n'i ye min décidé i b'o kɛ. An ka nin fɛ an ka taa olu dabiri so kɔnɔ fɔlɔ. I b'a fɔ kulo tɛ mɔgɔ min bolo la. Muso ye finesse de ye sa. Ayi nin ma jɛ nin ma jɛ. O ma jɛ. Ayi. Minɛn k'i b'i fanga de kan. Libo. E bɛna mun. Ayi e bɛna mun. Minɛn ko man ca. Ka mun k'o la. Bon n'o don an k'a daminɛ. Libo sabali sa. Minɛn ko man ca. Minɛn ko kolo k'i tigɛ la k'a lajɛ. I bɛ minɛn muguri ko jeli de ye. An ka taa minɛn dɔw minɛ. Awɔ ni jumɛn ni ni fɛn sa. Yɔrɔ mɔgɔ tɛ ko ja dɔn a la dɛ. Libu. Safunɛ bɛ min. N'a ma ɲɛ k'i bɛ ko kɛ i tilen. Ayi safunɛ bɛ min. Safunɛ filɛ. Minɛn fitinin min ko de ka diɲɛ wuli ka jɔ la. Libu i b'a kalama k'i bɛ s'a minɛ cogo la ka tɛmɛ hali ne labɛnni kan. E bɛ ɲinɛ min ma ko ne ye den fɔlɔ de. Labɛn. N'i y'a cɛ an t'a ko dɛ o ye mun ko daminɛ tɔ ye. Libu sabali sa an kɔni ka minɛnɔgɔ tɔ bɛ to wa. Ayi a ka ɲi ten ko yarɔ mɔgɔ tɛ ko ja dɔn a la dɛ. Nin kelen dɔrɔn sa. N tɛ foyi wɛrɛ ko. Ayi Libu sabali sa. K'i ka to ten i bɛ se ka nin ti ni pɔlu bɛɛ k'a la. Bon nin ye min ko yɛrɛ e b'o sama. Mun de ka ko jɛlen ka ne ta cɛ tɔ ninnu fɛ koyi. Cɛ jumɛn? N yɛrɛ tolen na Babilen ka na n sɔrɔ nin ko la n bɛ mun la. Babilen t'a ye ko Babilen bɛ min k'a ka so o ka jugu ni nin ye. E yɛrɛ ka suma minɛ sanako la ne min bɛ k'a fɔ ne ka teli. Tiɲɛ don i b'o dɔn han Babilen muso delila k'a fɔ ne ɲɛna k'ale ye Babilen labiri a ka salon kɔnɔ de k'i sigi a kɔ kan k'a soboli. Ne de bɛ Babilen ye kola kelen de. Babilen b'o de f'i ɲɛna k'a sɔrɔ i Libu ka teli koyi an bɛ tila nin na sisan. Baara filɛ ni baara sumaya dɔrɔn baara ɲɛ bɛ jigin ne m'o de f'i ɲɛna ko ne ye den fɔlɔ de. A filɛ nin ye ne ka Libu filɛ nin ye a ɲɔgɔn tɛ yen a filɛ a ka minɛ bɛ jɛ ka tɛmɛ ne. O dabila ayi parce que a bɛ ɲɔgɔn de kɛ sisan mɔgɔ ɲɛnabatɔ kan o bila a ka réseaux sociaux. Nin bɛ to ne kelen dɔrɔn ne minɛ ayi an ni ɲɔgɔn cɛ. ayi an y'a ye vocal dɔw ye diɲɛ minɛ kuma dɔw la mɔgɔ tɛ ko min t'aw ye. ayi n t'o la an ka téléphone bɔ b'a la. I ka ji kɛ dɔɔni sa labɛn. Lajɛ e m'a dɔn nin ti in jɛra n'a bɛ ka biri ye de. N ko Libo de y'a ko. A tɔni man ca bilen pɔli n'i y'o ta dɔrɔn a bɛ fɛn. A ko o ni yɔrɔnin. I k'i nin bɔ la sa i k'i ta kɛ ka sanu. Mɔgɔ balannen don nin yɔrɔnin in na de f'i k'a tereke ka ɲɛ. Ne yɛrɛ de to ne don. Tiɲɛ don. I ye sunkala in jɛra koyi. Nin minɛ. Siɲɛ wɛrɛ ni n bɛ to tobi nin na ayi o to bɛ diya ka tɛmɛ to bɛɛ kan. Pɔli in kana ɲinɛ ale kɔ dɛ Pɔli. N'i y'a jago a m'a bila. Nin min bɛ
bu kujanye aminengo chugoriya kujanye Muyeli bu kujanye musumine chugoriya kujanye Ni saramo voilà Ituru sera polima ça le fait tout comme là hein tu veux te ma fouille que quand tu as travaillé yeah tulu binarala Sani chebe teni kamse il est valeur donc mais et de tout ko do ke ma do la quoi hein ni o ko be bani ne ti ko foi ke la de mimbi to dimene hop voilà ko fadam nena atoy bolni kelendoro dimene hop ko fadam nena Hein? voilà bon Discours bam peu. peu Bon, ça a été de méga tourné ça n'a rien blé en fait. eh la belle ni tu seras ngoli dore be desero fanana Ka dongé duma le bébé. Pour faire la toile. il faut que c'est monsieur bara bouille hein moro ne malay Abano. Ku foi mi ku jaini. je fais ça Ayi, kani bla bashi to bidla. Ha ji ganya nai na malu. kle ko drum ko mo bokena ma Boxa com a bola. Reporter. Olha só, levou. Ama ga chugo na eba. Bindo ngwenu nitela ibo lugo. la belle iko ki bena dalala de franc ne be kana nga fiya minere la kana ne duga programme na ya me Onisa anya damne ɲɔgɔn fɛ an minɛ nɔgɔnu kora yɔrɔnu jɔsira ni ne bɛna yɔrɔ fana i fɛnɛ bɛ accompagner ayi o kuma ninnu ka dan so kɔnɔ o tɛ kɛnɛma kuma ye on est entre nous là ayi non i b'a dɔn les murs ont des oreilles ayi o ko ninnu ou en même temps ne bɛ yɔrɔ fana an bɛ kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ je veux être toujours à côté de toi bon e k'i ka yɔrɔ e ka i ka yɔrɔ fɔlɔ de la a fɔ i k'i ka yɔrɔ fɔlɔ awɔ ɲɛ tɛ bin dɔw bɛ yan ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko bin bɔra yɔrɔ ninnu na ka se nin bɛɛ ma han Lebo ni yɔrɔ ni yɔrɔ ni nɔgɔlen don dɛ ɲama turuturulen de bɛ yan ni ŋɔni dun bɛ yan ne bolo tɛ se ka don yan ayi k'e la e bɛ bolo tigɛ ne de bolo bɛ se ka don yan la bɛɛ han ŋɔni bɛ digi tigɛ la au moins a lajɛ i ɲɛ tɛ yan ni e ka nin tɔmɔgɔ in finikolon filɛ manakolon filɛ e ko ne ka dimanche sokɔnɔ dimanche toli dan tɛna kɛ bi ta nin ye awɔ a filɛ poubelle bɛ yan fɛ poubelle filɛ yan fɛ i bɛ se ka taa fili i ɲɛ tɛ ni kɔlɔkɔlɔ ɲama ni cɛman yɛlɛ mais e de janto i t'i janto sokɔnɔna na n ko de bɛ na ni nin ko modèle an k'an janto a la ɲɔgɔn fɛ i kɔlɔkɔlɔ ɲama ye bɛɛ b'a dɔn muso de kan ka veiller à l'entretien de la maison cɛ ka kan la sa muso ka kan la i b'a dɔn i bɛ min kɛ sisan e ka nin furanna in i bɛ yankurunin in dalajɛ labɛn o kelen kɔni n tɛ foyi kɛ tuguni o tɔra mun de don han o mun ko daminɛ ne y'an ka nin fi tulo kɔrɔ ayi non n'i sɔnna ko b'a kɔrɔ koyi mun ko n'i sɔnna ka yan furan ka kɛ poubelle kɔnɔ e walayi ne de m'a fɔ ni ne labɛn ye min fɔ n b'a kɛ ne kɔni ma dɔn yɔrɔ dɔn n'i m'a kɛ kana siga non diɲɛ bɛ bɔ an kɔrɔ ma fitinin furanni i bɛ dɛsɛ k'o fana arranger k'o sɛbɛn awɔ aw ka musoya nin kɔni a gɛrɛ yan fɛ lebo bolonɔ ma ɲi furanni na kɔni bara fitinin han
Dans la boîte. Nous dans la boîte. Aïe, fouille. Hein? Le boy ni bara, c'est ça? Hakil la yoro jera. Le beau boulot mon amay. Na mi fa ba ke. Ne ka che ba kele. Ko den ne be shenye. Bi dimanche jara sa. Ko den ne be shenye di bo. Dimanche jara ko jugu. Finga tout dit to dalala na. Hein? Souvenir. Ah oui, dimanche mémoriser ça. Comme non, ay ntola ça na fini. Ni bitandi. Ay ntola. Oui, le bo ko jane ya barake bolo de ya ko janye. Non, Chana. Pareil que les mécanismes de concours. Il faut en faire un peu de moche. Chandea. Hey. Janado. Il chat que compta. Il te faut toujours la quoi. Oh, t'as donc. Bogroni. Notre mari. Oui, c'est bon. Alhamdulillah, ça va? Coca. Zoli. Hafsa. Il a la bonne. Olé. Il est femme en bangoro. Ici, c'est mieux qu'on aille là. Maga chokodi. Farasira. Allez, beau. Je la bain flassa. Comment? C'est ça me n'a La belle. Ne fallait pas mouvement. Non, arrête. Depuis à donner mon final. Je ne ferai pas la compétence. Il a CV avec la belle femme. Aïe, madame, Kanda. Il prend dans la salle. Nem, madame, hein? Non, arrête ça. Non. Comme il donne un nom, on va rebuter à beaucoup la maison. Folie, tu vois. Il m'a d'abord dit que on a folie qui l'a clé à faire folie. Non, je n'aime pas ça. Allah va se réunir. Non, Allah va se réunir. Nem, madame, hein? Et tu es honnête. Faut que tu aies le net et nous on va faire et tout. Anna c'est Anna là. Tu m'as pas Voilà, il est beau. Ni ko juguriwa. Ne ko linga minen kura kaje. Minen kura do. Mu fu min jaya. Amina omolo. Wallahi. Mais retardé dans la donnée. C'est pas. Pour commencer la journée. C'est bon? Tu sais, est-ce qu'il va donner un terreau d'invité? Je veux quelqu'un place spéciale d'Orekla qui va les impressionner. Tu as vu? Bon, la belle, non, ne donne et tu la belle, non, ça c'est trop tout. Ça veut dire une chèque. Bon, et fait, il y a ça donc. Au schéma, non, ça c'est occidental. Je veux un truc authentique. Authentique? Oui. Et fin, Sarah n'a fait ni sogo chaman kalela. Non, la belle. Vous n'avez pas dit? Et à Dominga Dnéa, me fika bachit maman, pas de glambi pour mes amis. Promotionnel, fouga non, la belle phase de rebala quoi. Bachi? Anjouan. Najimadou. Il est beau. Tika mouvement. La belle. Il est beau, bita fenouya. Bachi tika mouvement. Me fouko de. Aïe. Et puis, à notre follow machine, à tes mouvements machine, donc à n'est folie tigela, qu'à mouvoir tigela, purement made in Mali. Allez, je t'aime. Bisous. Bisous. Comment les vous me connaissez boulot?
ko ne de bɛna nin kaba in folo k'a dun ten tigɛ la Allô? Allô? Sira? Sira? Wallahi kiboro. Ay, jagana tige. Ngo, lebu de kalikan bi ko fa ka bashi dun bi akele me ka woli bla terikew de mare. Ko fone de ka bashi ke bi ka di lebu ma. Bashi wa? Ere badun, hein? Bashi ko ka kila ka folo tuguni ka bunten tigɛ la. Labɛli, ne yɛrɛ tun ja tigɛra, n fɛ ko wɛrɛ de bɛ yen tuguni o. Bashi. Ne taara ni ko kɛ lebo la bi. Sira i bɛ yɔrɔ yɔrɔ se ma yan sisan n sigilen filɛ nin ye, n bɛ k'i kɔnɔ dɛ Sira kana to an ka malo dɛ. Ni ne malo la a bɛ komi e Sira malo la. I teliya i kana sisan. Ok, problème t'a la. N bɛ na sisan. N bɛ na sisan. A tigɛ dɔrɔn i bɛ n dontɔ ye sisan. K'an bɛ sɔnni. Fatmata, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la sisan jɔ dɔrɔn i kana ne labɛnni fɛ yan. Basi tobi de bɛ yan. Awɔ, wa basi ala ko fo ka tiga de kɛ basi la. Lebo de ko ten kɛ. A bɛ sɔn. I teliya sisan i kana. Awɔ i bɛ min na ye o bila. N'i yɛrɛ kaba in lajɛ. I tɛ se ko tɛ nin na sa kɛ. Jɔn ka dɔɔnin k'a la sisan o bɛ na. Ela cɛ kolon. Fingo kelen wa? Basi to yedi. Ne bɛ min dɔn o to ye dɛ. A fɔra ne ɲɛna ko basi ye fingo 3 de ye. 3 wa? 3. Fila. Ayi fingo kelen. Basi ye fingo 2 de ye. Mali yɛrɛ bɛɛ fingo 2. Ko 3? Fila labɛli sa. Basi ko ka teli ko fingo kelen dɔrɔn ya bani. Ayi fingo kelen nɔgɔ tɛ se ka mɔ sa. O bɛ mɔ cogo di? Mun 3 sa? Fila do labɛli kana sɔsɔ sa n dɔn ko. Fila. Ne kɔni bɛ kelen de. I dalen bɛ jɔn la basi ko n'an k'o tigi wele. Aw ka maa kɛ. Ne yɛrɛ fɛ n'aw ka maa ye dɔ f'e ɲɛna sa. Labɛli ka sa an ka maa wele. I bɛ parler ba in na ten tɔ ja i ti foyi yɛrɛ la. Labɛli man di n ye dɛ. K'an wele a tila k'an dɔgɔya n t'o la dɛ. Allo ma. Somɔgɔw dun. Awɔ. Ne bɛ labɛli fɛ yan nɔ ko a ka foli f'i ye. Ma anw ɲɛ gannen de don an bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ basi ko in de la yan nɔ. Basi tobi de b'an bolo yan bi. Awɔ ne ko basi ye fingo 2 ye. Ma ko 3 wa? Ma foi. Fingo 3 an ɲɛfɔ. Awɔ an b'a tɛntɛn fɔlɔ mugu tɛmɛ la ka ji k'a la. Awɔ ka sɔrɔ ka tɛntɛn basi tɛmɛ la sisan. Ka sɔrɔ ka kɛ fini na k'a kɛ a sigi nin tin kɔnɔ. N'o bɔra dun ma. Filanan an b'a kuru ci dɔrɔn k'a kɛ nin tin na. N'a fini la sisan sabanan ye min ye. Sabanan sisan an b'a ta basi tɛmɛ la dɔrɔn k'a tɛntɛn ka ji k'a la ka namugufin k'a la k'a kɛ daga kɔnɔ o y'a bannen.
La belle yara ya mere. Ani do fa mala mere. La belle kana fa ke do fa musa. Sabare te ya. Sabare do ke. Mo so so de kadawu. Na fa fu maka wuli la ne fe. Ala ko ngoto ko su. La belle no da meta. Ayameta. Ka wuli akla ka no. Ouais, gros non. Salut. Ante. Ouais, outra Bachir maman fala. Abo mo sisa. Ayo ke tu. Aha. Ne ku no dalangulo abugore. Aywa, aywa. Sala Bachir. Problème ba sama Bachir kele. Subhana na madumuni Bachir kele. Kana mo dana no ko. Ala ka ku na jani ko ina. Ala bismillah salongo. Ala ka ja. Amira. Pashenga na shwala. Papa. Linda kali bita kuma be doba le da kuma. Salut, Austin. Of Austin. Saya basi koi. Cuma ada presiden aku lah ya. Allah fa ne basi fa na. Ne basi ya, ne tahu no 4 ans. Ne ta sangoro. Sangoro. Sangoro mamu. Basi. Pardon là. Au fil be ko comblé. Inshallah. Ne bone ne jolo no basi ko na fo. Muso sambe me te muso no. Ne ra mo sonyo. Bon ne a dongo pable na muso ko. Ni ma farasa. Jenu go ko sara na o sura shide. Yaro luta muso ko. Tiens, nous avons fait un rêve pour la mère. Depuis que moi je me vois mona. Enfin, quand on parle du loup. Tiens, là. Avec la drone. Ok, non, ne vous gênez pas. En tout cas, Ni era mina era sigi chogo ba era kafo ko ne dum ni taw ni ba adere bali bable Awana sigani kali koi. Ay non, to anga dunga foka ka de o mina tebi to bele kala fisa foka man de to woni ngone mu fa yara ndo a hagli turu la kone ok aya Parti. Aya, bismillah, vous êtes chez vous. Berajare. Babli anya fa ka kadia. Ni? Ne era be nogo. Look man ni your food man and to la to. Non. Tu sais, on va faire mettre in Mali. Est-ce qu'on a une offre pour la bolola? Nous? Ka bunte bolola. Ka te passer. Colonna. Bon, afle. Lego anga muso ba ndo ni lego. Ya fama. No one took my way. Ni vitamine menina. Barka menina. Nyo sule colonna. Ate machine. Ya. No yen ga banam sen chama rebe mo ko chama na bina fo furu dum ni beleni nu Ni basi ɲɔgɔnna tun cɛ fɛn fɛn san 20 a b'a bɔ parce que ni ne ɲinina an ka musow fɛ a ye ɲɔ labɛn aw bolo la ka sɔrɔ mansin tɛ a bɛ kɛ sababu ye k'an kisi banamisɛnnin caman ma parce que nin filɛ nin ye i bɛ nin dun de i tɛ fa an yi ta an ka taa ne kɔni ka kuma man jan ne bɛ nin dun dɔrɔn de amusement à part. Et puis nous avons la belle corbeau de quoi. Mais j'ai vu que. Basi a na ji sigi kɛrɛfɛ o ye mansin o tɛ bolo ye. I bɛ sɔrɔ du kelen de kɔnɔ Mali bɛɛ Simbaka cɛ daw. Non. Mara cɛ daw kelen kelen yan. N'a f'i ye muso bɛ dɛ. Muso bɛ dɛ. Muso bɛ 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 muso bɛ
La belle. Tiens, c'est un peu en retard. Voilà, surtout budget. Les mots de ni sigilen bɛ ka miiri de sisan ne ko munna aw cɛw munna aw cɛw n'an furula dɔrɔn o ye kadodi de bannen ne bɛ ka miiri depuis ne ka furu kɛra san joli kado hakili t'a la yɛrɛ kado bɛ e an ka mariage anniversaire fɔlɔ la ne ma sanu de d'e ma tellement que a mɛnna fo n yɛrɛ ɲinɛna kɔ sanu jurunin kelen o dira ne ma n ɲinɛna kɔ sanu finna yɛrɛ a kɛra wa a ma kɛ depuis mariage san fɔlɔ de yɛrɛ k'a lajɛ depuis san fɔlɔ fo ɲina kadonin kelen ayiwa aw musow tɛ yɔrɔ dɔ faamu quoi n'i ye jateminɛ kɛ maa min n'an bɛ ɲɔgɔn kɔ i y'a faamu ayi o yɔrɔnin fanba ye mais ni mariage kɛra sisan i b'a dɔn dépense wɛrɛw de bɛ na il faut préparer l'avenir des enfants parents bɛ yen e yɛrɛ parents bɛ yen ne parents bɛ yen mais i y'a ye wa o dalakan kɔni ayi dalakan bɛɛ dɔ de bɛ sɔrɔ ka fɔ o n'a ta o ta hali ka i bɔtɔla tuma dɔ la dugu kɔnɔna na ka na fɛnnin dɔw di n k'a bɛ muso diya yɛrɛ ye de mais o bɛɛ kana kɛ comme si sani mariage cɛ o bɛɛ de bɛ kɛ yen nɔ mariage mana kɛ dɔrɔn ayi muso furula ka don ka ban banna. La belle problème t'a la n'o de ka di mana sachet fimanin tɛ a yɛrɛ ka terme tɛ sachet fiman bɛna d'i ma o kana kɛ dimi dimi sa bale allez je t'aime n bɛna baara la fɔlɔ allez bisous à toi i hakili to denmisɛnninw na n'u bɔra ekɔli la n'ala sɔnna ka segin di ɲuman ye amina yarabi n tɛna sigi ka lajɛ o kanu bɛna kɛ min ye sa wa walayi cɛ ninnu san joli kadonin kelen hali bi o de b'ale hakili la o sanu o yɛrɛ finna ka ban. Les beaux là. C'est comment? Ça va? Ça va, je vais. Barayoro. Alhamdulillah. Ça y est, il y a pas. Désolé, tu n'as pas dit. Ne ka cadeau dum. Pardon, je n'ai pas mobile comme. Oh, alhamdulillah, on photo. Ya, le bon anniversaire. Le beau était là. San joli cadeau ma dia no bi cadeau ngoni La belle, voici ton cadeau. Ne ka cadeau de ka cadeau de John Dale. Anu ngane la jeta to godi. Ada ila fo de ga la je. Ah, la belle. Ah, il va faire quelque chose ça. Nous, on a tout coupé. Les bouts carottes. Tomates. Les beaux chefs. Les beaux saladi. Wa saladi ni ha sega sega ntete me saladi pi woro laga. E be fe cadeau de mari kadema, c'est go fone be. Baba. E be fe cadeau de mari kadema, go fone be. Et les beaux. Saladi tu es la préférée. Hein? Ni ma c'est mala yi jiglam c'est ami dane gambi les beaux ni ba do ite so ni jota. Tout dit. San joli e ma cadeau di ne ka cadeau de na ke bolo saladi ni carotte e le bo kui cheto bi cadeau du ma bo emballé ka fleur nun kuka ni sigle me ko de ni fes ku be imaginer ça bena sauf ça ne na mo un cadeau c'est un cadeau e re da ko ni ma ko sachet fimani ni te sachet fimani hein le bo mi ka fiana ne ku fe ni bina emballé ka bla sachet ni ko no kana dia emballé ni fla sachet ni ko no un cadeau c'est un cadeau la belle il débrouille nous oui c'est Allah
Nibna libo in ke chogo di sa. Nina sa ni kamufle. Nina ko na favoro bala. Alani. C'est ma belle. Oh. On t'a fait comme on a mort là. Hein? La belle. Et on t'a fait diminuer mon cadeau pour là. Hein? On t'a dit maman a dit. Eh la belle. Yes, ça la dit là. Coutume. Ça la dit quoi? Ah mais ni aglan a dit nema. Aglan a dit nema. Saladi te ba wole ko cadeau. Ni nana cadeau min dia. Cadeau de l'euro. Ah, cadeau c'est un cadeau. Wani cadeau yi. Abi lay souvenir. Euro cadeau kanga mare kanga to gala je. Mondo la ni ay to yakli be jiati ndi ba. Ni sari na tomate be. U fene be mara yi souvenir abi ira yi na hali mo le mo. Eh la belle saladi me sera mara. Hein? E ma do ka sera mara kana dinema. Ni saladi kelen yi souvenir yi de. Sani ka insister cadeau ko na. Muna era te cadeau dinema. E de la cadeau dinema. Hein? E de la cadeau dinema. Chéri kanga cadeau ke muso yi. Ala fa ba kuma tani to fanga. Chéri kanga cadeau ga muso yi. Chéri kanga mi ga muso ma ngo ke chéya. Hein? Muso joli be bi mi me cadeau ka chéya. Na ngwa mu ku jani wona de. Hein? Ima de la fo ne kana cadeau di ma. Ne mba ko cadeau di. Aïssa la belle ama se ne ga fo kasa na cadeau di an. O ma se ne go fo. Ou bien? Et quand la bouille refanana kuma do la ga fo bi bon. Il y a un tra du gono ni fait ni me se kana di nchema. Là ça passe. Ou bien? Ne ma ba mais ere ka la te. An dibida an mariage kera. Hein? Kadun kili. Hein? Wo ere yi o sanjuru ni mdinema abe fina sokono ne re to yordo. Wa ne mada ala an sanu ne. Eh la belle, oh ça nous fera ça comment ça nous voudra gagner oui. Ça nous irait vous tenir les bons. Il va être tout good. Et qu'a fait commander faut Dubaï. Ma chérie. On va oublier ça d'abord, il a ça la là. N'état donné va et de là il est fait pour faire paix Charlie. Ne côté na ta sala d'inglanke. Nga ikungi shindro ina na sala dinyi ka gumire kelinga andegede kumbila suna imana dina makado kam ibo don sala ndegede kumbila ega glace je sais que la glace en clé na dum fala wodo ça c'est ma belle. Enfin. Ah, tu me arrêtes. Oh, n'est pas ça, c'est le plat préféré de la belle. Le plat préféré de Lobo. Pourtant, c'est délicieux. On est la plat préféré maintenant. Surtout la cadé. Ni min cadé dron. Mais on ça doit faire. La belle.
C'est bon. Non, je savais. Bon, bon appétit. Salade ko nous tenait que demain. Non, Jara. Je sais qu'il a plat préféré et puis Anna m'a mandine tu dois la donc ça passe. Voilà. La belle. Ah, les femmes. Kafon ne m'a dit que Johnny la seconde bunani dans un saladier. Aïe, n'y a été saladier fait. N'y a qu'un kera fait. Kapabok me l'amala. Ouais, la belle. C'est normal. Ouais, la belle. Tu donnes mes saladiers. Ah, mais quand tu veux. Observe. Saladier, j'ai ouais, c'est bon. Et chez comme c'est saladier là, ça. Non, mais la spécialité de l'eau. On est là-bas donc. Voilà, tout le monde a choisi la salade. On a déjà ramené, on a ramené. Aïe, aïe. Comment t'étais la vie? Allez, surprise. Il a cadeau frère. Les beaux. Vous n'avez pas encore dit. Aïe, bon, je te laisse deviner. Sanou. Oh mais, c'est vraiment bon. Il connaît mes soeurs à voir chaman dans l'année zéné, les nadje. Complet. Tu mérites plus. Il fallait qu'on a malheur. Eh mais il a malheur aujourd'hui, hein? Ni comment pas dire foi ma. Non, ça c'est rien. Nous sommes à côté. C'est joli, oui. Hein? Là, je suis content. Non, je dirais. Parce que nous commençons à faire. Non, quand on a ça, c'est pour toi. Parce que chéri karuge muso yorom na muso refele kan karuge chéri yorola wala fo ambala ko yoro ni famu subal ni era bolani fem titin do ya sangala di ya bon abe ko saporo tambo sino dosi na tile ko ni watila do fa ko era kelle boni la belle anga secret ate di be ma de o te di be ma abada le bo la belle ko dum onu ndro abana la no fro te kanye saran kinu te no ngam to ko kere gam ko dala ko ko kalaje ka soro ko bi am jugo be sino wera blala ti kaso ko fuka le bo la belte abana la belle fana ga le bo yeah okay Hey, mais l'autre faut ça. Est-ce que vous allez ça va.
Pourquoi tu as envie? Apprécier un effort. Mon nom va venir pour ça, un petit clair. Pushing. Oh, il est devant le bas. On va aller devant le bas. Quand vous êtes là, la femme. T'inquiète pas, ça va aller. Gérer la relation. Ok, donc en marketing. Ciao, ciao. elle va là. Aí? Grande zela. Eu tenho. Zela. Mogoshi. Mogoshi wa? La belle. Pour changer mais muso de filɛ nin ye depuis sɔgɔma ala de ye sɔgɔma a ye fini min don a tile la n'o de ye fo wula. N'ala cɛ kɛnɛsigi ko t'a la. Kɛnɛsigi u bɛ siran ka ɲɛ koyi. Ayi o kɔni denwuli ma kɛ foyi de. Mɔgɔw bɛ se ka foyi. Dagawuli. O bɛɛ kɔfɛ de hali jeli sɔnni. Jelimuso ye so de wele k'a wele. Muso ma se hali 100 fila bɔ ka d'a ma.
e fana nga ne be don to kam ne me wuli ka muso ka sola jigi sa ha e be ne don ne don ne sigira ina wala ne ta ga yi Nane ko madora don nti da ngana ba kala male na so be kamera tigala ni mi fo sa ko taga yɛrɛ yira olu la ni muso kun y'a ne fɔ ka lebu ka labɛli fɔ ne ko lebu yɛrɛ kibaruya en parlant de lui là tigɛra a b'a fɔlɔ ko ne bɛna girin ka telefɔni in kan ka dɔ ka weleli in na ma foyi yala fɔlɔ ne b'i dɔn sa labɛn ni ye siyɛn joli b'i wele i tɛ k'a ta ni ye siyɛn joli ye fɛn min t'i wele tuguni dès que ye n ka message sɔrɔ tu as 5 minutes n'o 5 minutes tɛmɛna i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a to yen n tɛ se e bɛ ne de b'o dɔn sa i bɛ cogo di tu as 5 minutes dès que ye n ka message sɔrɔ i b'a kɛ cɛ min na ne tɛ. kanula lebu lamnel debia nti lamne e kuma mi ha la belle e kuma mi foli ye juru ye de ngonti lamne jago e lamne liya e bora so kono kabini wati dume ha ko ni kuma manja sa lebu kuma to manja e puis be ka wele téléphone na combien d'appels ti kata ne wele ne mo yere ay mi wele ni worondo de nte mala ko era damne liya ha ne ko ebe mun ko kura de la de ka fo ne be mun ko de la ni la be naran teri muso de fe sira ndaka wuli sira ke e bi ta sira fe ne ke wele ka desa ka telephone ta o te mana ko era de ma di hagli sigi la belle me kuma kilo fina ben ala ti ni me yere crochi ne ben couleur wera yire la e nyera ko be le bom do e tene do e ben to ko de ten jam do mi dam couleur yire la ni mana ko mi damne to la fili ne kuno te chauffer ne ka journée chargée la bi ne be ta reposer ne ka journée chargée wa ni segi ni bardo fo ta reposer la be esere ne me muna ha e me muna ka sege ima fo srafia ma chama to la oui allô. Sera non, ça ne va pas. Eh bien, mi. Mako de bila, c'est urgent. Nous sommes sous 500. Non, là, ça a été tu l'as oublié, quand nous sommes sous 20. Mako de bila. Et la belle ne m'a pas dit la peine à la tête. Eh bien, il est ténébreux. Oui, entrez. Allah. Sira.
Sira. Sira. Il te muso donné le kokora de la sang. La belle be boire depuis à la den kuma mais ta yinienne. Ou eba wole téléphone na ka décès atika téléphone ta. La belle be kokora de la sang. Wana téléphone ti dam de sugona c'est ka air flaguer téléphone na. Am na dalé me sugona la belle be téléphone ti la. Aw be salon na la belle be téléphone ti la. Ne ka ma dora don. Sira ne ado la belle be kamele tigale la. Gana sur eba kanama ko la belle be kamele tigala e ma fen fone nene. Nim bora kanama je domodo. Aw fla be ni flan tete. Lebo. Be se ko drone fune. Ada tu da la kale be fi. Donc o kore be do kanama. La belle be tane fi ya mi tiga me boroke. Mun kamele tige. Iya mine munila. Lebo bisigi mayne. Bisigilité. Bisigi may lebo. La belle change la bisigi. Lebo ya bisigi ne ko en fe ko. Muso furle meta mun kamele tige ke tukuni. Muso furle ba million kele te dugo na be kamele tiga. O traiteur muso. Ne da kawlite so ma kana dala. I dalenta ko kan. O jugo galo ne. Ngi dalenta ko kan. Adunga ci da kana ke chende. E ka sabali doro. Ne biso go doro le fe. I sabali ki bolle du suga. Ne ko en tani hakilere lebo. Sona mo le asoro nare. E sa ne wole ka bonga so kana to di urgence la ka foko la belle be ka Ni te urgent. Ay pour moi ko re ay shoku da kesra. Ay sa mo ni côté urgent. Non, lebo sabali sa. Amuna mata soro ne fe shengeli. Mi me ne fe ne afio. Lebo. Ne ta yala ka ta ni ne fe to do to ne. Mais eta la ka dagawle ne ya. Abi soro ne fe. Comment dagawle mi me ne fe no fe bi se kata. Donc ya ko. Mu ka wuli kata. Merci. Pas de quoi. Akwa ci tane. Ni ni ko kera chan tie dungudo. Ne be mfasi wera ira ola. Akira chokoli. Nindu kuklai na kaboka na ikelenga ni sigi anta. Ha? Dibu. Alsa kukele mbesina. Usera baye te sare. Varo mimbia. Ibidi yere toro fu. Tusuka sibidi faka fu. Munu kumekulongere la. Me kulongare la. Ek me kulongare la. Ni appel ta bayu ani boli bayu iwara ko yemia. Aw te uta don ka fo aw muso be digumina na waxa appelu na waxa boli bawla. Ne ni bege ke ndege fui ni ta yoro kele mina na way sira fi intermso. E ni sira bere kele. Aw fla be date fle kele ne la. Imadanal sala. Ali ga kuma bra. Lebo, anga kere. Te twisi gorole. Te twisi gorole. Anga finya na. Appel ban ninge. Kulu sebel ntme ko ngere la. Ntme ki feki shifleri. Ka yire la ire ka fo vraiment ibe to ka koni mun keke. Abi tigini la, bi tigini sona. Mfini fe ka doni. Na soro la ni ne ni ke abi na mingele bole. Ne refi mi nyinga nimisa parce que abi ibanana, ha? Itiga dumini ke. Alla jesa. Kum bigi ngendi. Mane pege mele memi. Dok memi. Sira fege. Sira fe sira bole sira ko fone. Sira mo fi imadala di. Imada sira dala kanadi. Aka juma afoya nata. Ne kumbika kuni mun kene afubika digela. Ate digena to. Ate digena to ne mu kuma yare. Jawo koro ko nyake ko kama o abutira. Ha? Desani
Jamais dit mon là. Tu t'as la vie me plomber là. Mais quand on enquête on est non. Et quand ça va ça. Danatia et Danetena de Bou. On file les mari. Sono dans le Milan. On m'a ni fait au Dana killing ou batonji. M'a ni fait. Hein? Danaï, tournaï ben. Fouille. Mon les boucs à la belle de l'autre jour. Il venait ça. Mais c'est qu'à t'arrêter voir. Il me fait et les boutons bouges. Oh! On est dans les flattés ça. Tiens les dos. C'est ça, il va ramener Mickey. Oui, ganas. T'attends là. Du boucle là, non? Hein? Du boucle là. Attends, il va nous comment de venir la tendre. Sinon, on va venir là, sinon il va comment te. Et gana. Allez, beau! C'est ça. Oh, mais ça va. Tá lá e dizer, Gana? Hã? Menina, fim vai vir, não? Mas você vai lá, vi. Eu não vou mais ver, vai vir, velho. Não, madana. Bom, hã? Eu não lembro a minha doa. Tem uma linha na fim bem. Minha joelho que politique à s'en fait. Politique à dire tellement. Avec mon ligne à la fin, voilà. Regardez-moi. Je vais dire ça. De vous. C'est pas une intention. Si on a besoin de balle de quelqu'un, ni mon témoin, on doit barber. La télé ou les gens, ils vont entendre un match pour la même tout un ballon de gaz. On qui l'a un ballon à oh, et na. Mais c'est belle la samedi qui n'y a. A kana me bline. Ah, on se revoit ne va le venir. Il y a un film pour la mais il y a un film là. Voilà ça. Kana me bline. D'accord. Non, marketing. Et gros. Bisous, Barimba. Et Krenta. Ok. Bye. C'est marketing. Allez, bon. Ni va reconnaître la fiale bien. Mendaya, nakadi betaya en fait. Tiens, nanga dakabli wele folo. Hey, je suis un programme à audience folo. Eh, je suis à la clé. T'as oublié de faire ça? Hey, allô? T'as oublié? Où les beaux voyages le nez? La oui. A voyager là qui ne vient nous. On a quoi ma rentrer. Si ça y va au mieux là. Il que son matin il te mine fou. Abo. So. Abo a manja luga. Le kuru. Le tiga be kisa kane. Ni be faire ça. On le beau ka dun kama encore. Ni ngo mi. Ala kana ko ye. Aka bege Au coffre. Murigen cho fayi muso inga funa glanta muso inche munine ya na cheke ni bi nyebo fedi o murigen fene amba la jew fambe fe na fla be farala nyoma avec ko bahi donc ni wuli de ibi mi ike pe mi so esa me juwan ko ni nutsa mina awa bagade ko fu yala Beta du tagala ibina sura da falle Anche Salam alaikum
La belle. La belle. T'as fait un l'eau. Votre correspondant n'est pas joignable. Répondez-le. Ah non, c'est pas possible. N'est pas joignable. Ni kawai. Eh, muso ka buka ta yana ta ince ta fui. La belle. Comment vous avez mis? la menade. Et maintenant, depuis wati tu es ka foli ke ka dese ka da Congo. Mɔgɔ ma kuma da sariya fana sɔgɔlen don ka tila ka telefɔni bɔ k'i wele ala jɛ ne dun ko kuma ma mɛn a de sa bilen labɛn ne ye wele siɲɛ 2 i répondeur direct mun bɛ k'o de f'i ɲɛna ne ko kuma ma mɛn depuis Libo yɛrɛ ta la walahi n bɛ se k'an kale ye bi ni wulada in na an sigiɲɔgɔn dɔ ka denkundi tun bɛ yen n ko n bɛ taa n sen jɔ o de filɛ k'an ta ni baro ye tantɔ ne yɛrɛ ye labɛn sokɔnɔna yɛrɛ de n ko sokɔnɔna bonyalen don kelen sinon den wele ni répondeur Bablé i fɛnɛ sa na n'a kɛ Bablé n'a ye bisimila sigi b'an fɛ bon ne yɛrɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛna sigilen wa n sigilen mɛnna ni ma taa yɔrɔ jan filɛ kare kɔnɔ ayi bon n terikɛ de tun ye n bila ko n kana yan lajɛ n'a y'a sɔrɔ e bɛ sɔrɔ so yan kabiri kelen n t'a lafiya la dɛ Libo b'e bila ka na ko k'e ka na ne lajɛ cogo di n t'a la dɛ i dan ye dɔrɔn ka na i nana sɔrɔ n bɛ yan kun bɛ kare kɔnɔ i ma telefɔni in composé ka ɲa de ne ni Libo ka teriya tɛ nkalon ye dɛ n dun y'a f'i ɲɛna dɛ ni Libo ye kuma fɔ n ɲɛna ne bɛ taa fɔlɔ n tɛ faniya la dɛ ne kɔni bɛ taa fɔlɔ ne nana sɔrɔ e kɔni tɛ so i tun bɛ répondeur kan na bɔ Bablé ala ka wula yɛrɛ d'a ma Bablé labɛn ala ka wula yɛrɛ d'a ma n ye n t'a fɔ aw terikɛ nafigi ninnu de bɛ cɛw ni musow bila ɲɔgɔn na tantɔ fo n ka dɔ wɛrɛ mɛn n tɛ se ka n sen ta ka bɔ kɛnɛma ko parce que ko n cɛ voyagé la hali sini a kɛra sɛgɛn dan ye nka b'a kun bɔ cɛ wa kɔlɔkɔlɔ wari bɔ a kɛra wari bɔ ye koyi nka ni fɛn fɛn kɛ Libo ko la kɛ a b'a kun bɔ koyi k'a kɛ n ta ye fankelen yɛrɛ ɲuman na a tɛ se ka foyi bɔ n ta la siri saba in dɛ k'o bɛ ko u bɛ koko saba fɛnɛ kɛ nin de bɛ ko sanfɛ tiɲɛ don sanfɛla ko in dɛ mais Libo don n'i y'a nɛgɛ nɛgɛ ka don a da fɛ a bɛ sɔn o y'o saba ye nasiji ko mun ta de y'o ye ne bɛ se ka o dɔɔni mun Libo kunna a tɛ bɔ o kalama yɛrɛ a tɔw bɛ yan cɔ situli fankelen ko ni min baara kɛ dɛ ko ka to ka nin dɔɔni mun Libo kunkolo la n'o kɛra a tɛ se ka ayi fɔ bilen ne labɛn bolo an k'o mara ka ɲɛ furamugu bilenman in dɛ nin cogoya bɔra ne kɔnɔ dɛ est ce que an tɛ fankelen wele telefɔni yɛrɛ la fankelen fɛnɛ ka telefɔni ta sa mɔgɔ ma kɔlɔkɔlɔ sɛgɛn allo awɔ karamɔgɔ salamu aleykum somɔgɔw bɛ di i m'an dɔn wa labɛnni de don ne ni n terimuso bɔra e fɛ yen sisan ala ma mɛn awɔ ne de cɛ tɔgɔ ye Libo ye awɔ i ka furamugu bilenman in kɛ a kɛcogoya bɔra ne kɔnɔ dɛ
Fangele. Lebo bomoshi. Lebo kumsigi. Obegelade. Alne mi lebo furumswe ne madeliga lebo kumsigi na bomoshi folo. Ona gelade eske barain bora folo. Fangele. Nebo bomi. Enfin à la maison. La belle. Papa. C'est lourd avec le donner. Ça va? Ouais, la belle. Et mon nègre. Kanake de. Ah? Ay, kanake. Mais faut que y'en arranger donner, t'es un nebala. Pour un plage là, n'gasa n'en mon chamay. Eh, boy cheganta sa. I cheganta kana magandare. Ni magrala do yuko juke. Alaji. M'tule kama ko ede. La belle do ne me arraser, et m'a fait un faux bi. Chenya be filma kya mo bi wuli lebo gansa te ko nironi kana to de irla jang la je e mo do ni yemi mais ni mo ya ro na arranger doni est-ce que on dit gi ka to ikara magala de la belle lebo anata anata kai sa anata ante sa anata mi sore kana magala de non tu faut quoi ça jibe tagalai. Est-ce qu'il t'est occasionné nega lebu bomoshi do soro abe sunungola ina fo fangile ya fo chukumna La belle. Foi tudo. É muito blança. Ni como na siga tele de la je. Ah, nem Kupon luge. Ai muna mun gani. Ni kuma fe yi shon ne tike. Muna bomo shi tike wai kuma nan son tike. Ni bu ka bomo shi felen tike ni mun kana dalin to sunu gole be ni son tike to. Ha? E be son tike to. Ni dum ni shon ne tike o. Ndi do galon tike la ire. Tu be do rejugo la bide. Ni ma fin ni ma dabo be kamo. Ni be fe. Ni fori on no fana forani donc ba kalam. Yambe. Oni. Ik me ngam bomo shi de tike.
ne ma kɛ kojugu ne bɛ fɛ an ka bɛn de dɔ ka fara an ɲɔgɔn cɛ jan ni fɛnw an ka bɛn o bɛ kɛ tan de ne minɛ komi i ka moriw de y'o f'i ɲɛna ne fana ka moriw ye min fɔ ɲɛna n fana b'o dɔn e y'a dɔn cogo di yɛrɛ ko ne kun n'o de tigɛ n'i bɛ du dɔn dɛ ne bɛ du da du dɔn i bɛ ka taa min Lebo y'a dɔn cogo di ko ne kun n'ale bɔ musiri tigɛ ngana i dan sɔrɔ ni ko ne me est-ce que n tɛ n to yen fɔlɔ parce que nin kɔni n'i ye mun yɛrɛ la n'a sɔrɔ ŋaniya jugu bɛ maa maa kɔnɔ ka sin Lebo ma i ka diɲɛlatigɛ banna pewu nin kɔni voilà Lebo mun ne kɛ ne ya maa de ko i bɛ kojugu kɛ Lebo la maa de ko k'i bɛ fɛɛrɛ dɔ wɛrɛ tigɛ Lebo kɔfɛ a tɛ min kalama ne ta tiɲɛna hali taa kana to la e ko mun est-ce que n tɛ n dɔɔnin fana ka parce que ayi Lebo kanu dayɛlɛ bilen sa e bɛna mun kɛ ŋaniya jugu de bɛ kɔnɔ ayi sɛbɛla ne kun bɛ fɛ an ka bɛn dɔrɔn de e bɛ fɛ an ka bɛn dɔrɔn e dun jɔra kun o mun ne na ayi a to yen nɔ sa ayi kana a fɛ kuma can fɔ n ɲɛna a kɛra cogo di ne kɔni ne kun m'a dabɔ o bɛɛ kama ne min ɲininka o la n ko a kɛra cogo di mun ni mun fɔra i ɲɛna o fɔ ne ɲɛna sinon nin kɔni bɛ mun sa e tɛ bi si kuma caman t'o la Lebo e bɛ sɔn ko kɛnɛ na e min kɛ e m'o kɛ ne la n'i k'a ɲɛfɔ mun ni mun fɔra i ɲɛna o fɔ ne ɲɛna fɛn e taalen ɲɛ ne taara fɛn to yen ne taalen e taara mun kɛra fɛn fankelen ɲɛ a kun man ne yɛrɛ ka taga yɛrɛ fankelen mun kɛ a fɔ ne ne terimuso fɛn ale de ko dɔ bɛ yɔrɔ dɔ la ko fankelen ko ni ne y'o kɛ dɔrɔn ko ni ne ko fɛn fɛn e b'o kɛ ne ye e yɛrɛ m'a fɔ ko fankelen o y'i ka ko kɛlen fankelenma de ye komi i b'a dɔn i ka di ne ye bi n bɛ hinɛ n'o tɛ ne tun bɛ mun sisan e y'o fankelen o aw bɛɛ tun bɛ tiɲɛ to sanni Lebo tani ninnu i t'a kɛ nana Lebo Jesus. Oui. Ni kan wate. Non, ça va. Don ci wɛrɛ bɛ yan. Mec là, il est. Madame Kouyaté, kono ko bari kan bari mana to d'accord le vrai malien jamais à l'heure bari tina erla je kuma shi kararo la Oui. Merci.
ministère de l'Éducation ko rendez-vous ma ko rendez-vous wɛrɛ an ka cabinet nin kɔnɔ fana bilala vendredi wɛrɛ la d'accord problème t'a la ni bari nana n b'a ka na sisan sisan merci. Oui, alors Barry. Eh bien, mi. Pont sans feu, Barry, et be pont sans feu. Du premier au 30, et be pont sans feu. Pont sans feu là de Barara. Hein? Dès qu'il sera Barara, on sera au bureau. Il m'a frustré une fois dans la. Bari ka attitude ni mo ba nyama da balance Bonjour mon chef. Bari Ernele 10 heures 10 heures 10 heures ni ina wate bararo la. En fait, cousin, tu me gardes de muso bla. Wa toujours kuma do ba bolo ba. E be ti cousin muso bla yoro wara togo di. Je dongo do e de ti cousin muso bla ko so la. Ali école de école be daire 10 heures là. Bonjour madame. Bonjour, ça va? Ça va. Traoré bien. Awo Traoré bien, ko jolo. Ne ba John ara ne bina cha Ne chere. Ne ba ri cha Abe. Traoré ba ni mo wali kuma la. Ne ba ne fu chere. E ma fa me o ne ka bara dare re tina se gunya fa ne bi kini ngani. Madame, patiente, mo wali be ni mo bora be fa ni bisi. Ndisi gamere. Awe ki patiente ni mo bora ma fa isi sa mo wali be. Abe bo se sa isi. Tu vois bien. Ne ko. Hein? Barabe de la R9. 7h30 plus tard 8h. Posez R9. 13h. Barabe de R9. 16h. Ne do da. Ne do fiya. Non, chef. Malien bel kan don. Kan ke ka from ma wajibi ka. Ni re ko ni gebe. Hein? Mais je l'ai dit ça là. Vite, oui, c'est sérieux drôle là. Bararo ti se ka yere sabo ka yoro yi. Ya famo. En fait, chef, il y a d'habitude, on vient quand on veut, on rentre quand on veut. Quand l'essentiel que nous on a la baraque. O de bana. Bararo ti se ka yere sabo ka yoro yi. Ita mana ka bondala. Madame Amaya boa. Awo so ni bido. Mo wali be so ni bido. Madame Nebeka. Non, trop c'est trop vraiment. Ne be bi fi. Mais aka bara de yeti se ka ni fon nyina. Parce que ni o re nyini nga. Ni o re DG muso nyini ga ko so o de be yambara rola. Anu ba nga bara ki chuma bodo do. Donc il dit alors donc DG fa na yisigi mo bora do na. E ma foko DG. Donc ya fa e ria muso do ne DG muso ri. Mais ça Madame Traoré. Il a essayé à femme. Il a machine roka. Donc il s'est côté alors. Il dit Tony na kana chuma afana ba kete ntoko. Madame. Et tu sais la nga bara fa. E ka barako mina diplôme ya dana. No. Awo Mr Traoré masano. E ba nyero. Mimi e la belle. Oh mimi fait ça ta femme. Madame Kolo bla. Il s'est côté ya ne so bi ka so le. Ya tika so ile ya bara ro. E ka na mi se che ka bara ro. Me che ka bara ro ya ya ta ka so yo. Ayi. Ka tabila fo ka ta fo ne bora ni service ni. Ni ya me je don do kin na na ta de ka bara bada. C'est vraiment fort. Ngi ka ta ka bonora. Hein? DG. Non, c'est bon, j'ai compris. Ni
mun ko morali ne bɛ na ka na n sigi réception de la u bɛ ne bila ye fo diyagoya ka sigi labɛn ne tɛ se ka bila ka don direct la e kan ko e ye jɔn ye ne ye labɛn de y'i furumuso labɛn so kɔnɔ problème bɛ ɲɛnabɔ so kɔnɔ de yan ye ne ka baara yɔrɔ de ici c'est un cadre de service e ka baara yɔrɔ o bɛ komi ne t'a de ne sago de bolo n bɛ na heure min ka di n ye wa n bɛ taa heure min ka di n ye ni ko wɛrɛ t'e kɔnɔ yan mun ko wɛrɛ bɛ se ka kɛ ne kɔnɔ depuis e bila nin kɔnɔna in na yan nɔ secrétaire surumani in bɛ ne lasigi yen fɛ yen labɛn n'a ma nin nana baara yɔrɔ kɔnɔna tɔw bɛ sariya min respecté i b'o fana de respecté ko parce que e ye ne muso ya ne ne ma su bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan mun ci bɛ ko e m'o fɔ ne k'e bɛ n'o fɔ ne baara kɔnɔ nin ci in bɛ ɲɛnabɔ yan de lebo a bɛ ɲɛnabɔ yan de k'an sigi e b'a ɲɛdɔn n tɛ sigi ne yɛrɛ ni cɛnin fasani min bɛnna da la sisan aw tun bɛ mun de la kɔnɔna na yan fɔlɔ k'o ko tɛ ka se ka ban non labɛn ni kunkolo bɛ fɛ ka ɲagami n ka baara yɔrɔ mɔgɔw fana cɛw sanni an ka taa yɔrɔ jan secrétaire depuis ne bɛ sigi n bɛ ka kow jateminɛ o k'an to réception na n bɛ ka jateminɛ don ka bɔ o don ka bɔ wa n y'a jateminɛ fɛnɛ kunkolo in tun ɲagasalen don wagati dɔ la a bɔlen a ye ne labɛn ma n ka secrétaire fana a ɲɛfɔ lebo n k'i k'a ɲɛfɔ foyi tɛ ne secrétaire cɛ mun bɛ kɛ ne secrétaire cɛ o kunkolo ɲagasalen de n tɛ yɛrɛ bonya ne ma i hakili tɛ min na de o de bɛ bɔ la yan n bɛ diɲɛ bɔ ka jɔ e la yan sisan baara yɔrɔ la yan tɛ bon e bɛ se min n'o kɛ e tɛ ne dɔn halisa n bɛ diɲɛ jɔ e la yan san n kɔnɔ n bɛ na labɛn n'i tɛ ne dɔn labɛn ko tɛ ne taara mun bɛ yen lebu non ne tɛ se ka to ka mobili boli nin situation na depuis ala den waati jumɛn ne sigilen bɛ yan nɔ ne labɛli kuturu ne bɛna e ka baara yɔrɔ la secrétaire tɛ n to yen e m'a dɔn n tɛ se ka kuma o labɛn o tɛmɛna ka ban sa e b'a dɔn baara yɔrɔ sariya kɔni baara yɔrɔ sariya de secrétaire bɛ k'a ka devoir de kɛ aw yɛrɛ de kan ka kɛ mɔgɔ ye minnu kan ka nin règle respecter mais n'u bɛ n bonya fɛnɛ a kɔnɔna na o b'a diya quoi ne ma bonya yɛrɛ de sɔrɔ secrétaire yɔrɔ la au moins ni n ye n présenter n diya don n yɛrɛ la dɔɔni o bɛ kow diya o sinon ne yɛrɛ b'a dɔn ne labɛli b'a dɔn vraiment ka to ka na kuma bɛɛ i cɛ ka baara yɔrɔ la ko cɛ ɲuman tɛ mais ne yɛrɛ de kun nana bi ka na kow kɔrɔbɔ dɔrɔn ka na e cogoyaw lajɛ i ka baara yɔrɔ la i b'a dɔn n ma deli k'a kɛ n'i ye kelenni min kɛ o kan ka faamu ou bien o tɛmɛna ka ban fo tɛmɛna ka ban ni ko ten n'ala sɔnna ne fɛnɛ bɛ promesse ta n tɛna na i ka baara yɔrɔ yɛrɛ la bilen n'i y'a mɛn i ni mɔgɔ bɛ se ɲɔgɔn ma i nana baara yɔrɔ la de tiɲɛ na ko bi ta in yɛrɛ ne tilala ka maloya kɔfɛ mais n ma sɔn k'o yira i la de n ye n ta kɛ ni kɛlɛ ye ka bɔ sinon n maloyalenba de tun don ni ne ni secrétaire n'an kun fɔra ɲɔgɔn kɔ sa fo ka taa siɲɛ taw bɔ a la yɔrɔ kɔni o kun bɛ kɛ maloya ye donc n ye miiri o bɛɛ de ma quoi. labɛn ayi ne y'a dɔn e tɛna o kɛ sa a fɔ ne y'a dɔn e tɛna o kɛ sa d'accord comme i calmera je te laisse rentrer ok bon allez an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ so inchallah labɛn i ka t'i ɲɛ tile i ka baara kan foyi tɛ yen d'accord n tɛna to i kan bilen baara yɔrɔ la bilen hali ni n mɛnna o b'a sɔrɔ lebu yɛrɛ ye invité quoi ouais. Bon allez faites une bonne route allez je t'aime bisous merci bien